Ambalima Malikunafoni jabrani la jabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛ mɛkalo tile 24 ka taa bila karedon na mɛkalo tile 30 farafinkalo tile 12 ka taa bila farafinkalo tile 18 na dolo jate la funteni kalo sabanan tile 4 ka taa bila funteni kalo sabanan tile 10 ma a b'a yira k'a fɔ dolo min bɛ mara la ni wagati na n'o ye mercure ni anw b'a wele ko gɔko ni arabu ko ko utaridu dolo in o nɔrɔ de bɛ dugumakolo kan ni wagati in na ka aw ladɔnniya ko an bɛ Gémeaux mɔgɔw ka wagati la n'o ye funteni kalo sabanan ye a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima dolo in nɔrɔ wagati dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ a ye ko karisa ye mɔgɔ ɲɛnama ye karisa ye hakili ka di kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ baara nasugu minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'o bɛ se ka wasa sɔrɔ o baara kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ politiki baaraw kan ani commerciw ani sɛbɛlikɛlaw bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se import export ma minnu bɛ jagofɛn doni ka bɔ n'a ye ani ka taa ta kɔ kan ka na n'a ye faso kɔnɔna na o baara kofɔlenw ka di ninnu na transport o baara o ka di ninnu na fo ka taa se communication baaraw ma n'o ye kuma baaraw ye kuma bɛ baara minnu na o baara nasugu ninnu o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka ni mɔgɔ ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'o o ye mercure ka mɔgɔw ye o bɛ se ka tali de kɛ fogofogo dimi kan fo ka taa se respiration problème de respiration n'o ye ɲɛnakili sira banaw ye o bana kofɔlen ninnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na o bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la ni bana kofɔlen ninnu na kosɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma bélier ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so bélier futeni kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakilina ko caman bɛ se ka sabati wasa ni kunkɔrɔta o bɛ aw ye sira caman fɛ ko gɛlɛya min ni aw bɛ jɔrɔ a la don tɛmɛnenw na ko aw bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta sɔrɔ a ka kow la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ kɛnɛya sira o sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo 2nan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filanfilanw olu de bɛ se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ma ɲɛ ko aw bɛ ko kɛ ko aw ka wuli k'a ka ko kɛ aw ka hakilina filanfilanw aw k'olu bila n'o tɛ hakilina filanfilan ninnu bɛ se ka aw sɛgɛn ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko a ka gɛlɛn olu ka se ka sabati a cogoya la ka bɔ a sira ma a cogoya la kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ don ta o ka dɔgɔ nka yɛrɛkɛli o fanga ka bon ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux badu denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko ɲɔgɔn lafaamuya o bɛ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw lamɛnnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ wa aw ka laɲini caman bɛ se ka sabati ka sababu kɛ aw yɛrɛ dalakan ye ko wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ni wagati in kɔnɔna na ni aw ka wulikajɔ wagati selen ni aw bɛ se aw k'a ka ko sɛbɛlamaw aw k'u bolo da ka bɛn ni wagati ma ni dɔgɔkun in daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ sira fɛ banamini fanga ka bon yen nɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so faso sodenw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ kamasɔrɔ wulikajɔ olu kun ka di aw ye farafaga bɛna kɛ sababu ye ka banamini bila aw ka sira kan layidukanw olu sabatili o bɛ gɛlɛya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw
aw jigi dalen no ko minnu kan ko bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la ko gɛlɛya bɛ don o ko la kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka aw dusu faga ni dɔgɔkun kɔnɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka aw dusu faga o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma garisɛgɛ sira yɛrɛkɛli ka ca garisɛgɛ sira fanfɛla la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma lion samiya kalo filanan de mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so denɲɔgɔnso denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliya o bɛ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka dusu fana bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ a ka gɛlɛ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu aw hakilina na a ka di aw ye ko ka tɛmɛ sira mun fɛ ko gɛlɛya bɛ don o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ garisɛgɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka na bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ balilenw a bɛ se k'aw jigi da olu kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani yɛlɛdaw o bɛ aw ye sira caman fɛ kunnafoni sira olu jɛlen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma yɛlɛda ni nisɔndiya ko ani jigitigiw kumaw caman bɛ se ka ɲɛfɔ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigisigi kumaw olu bɛ ɲɛfɔ aw ye aw bɛna olu sɔrɔ sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun ye wasa ani kunkɔrɔta o bɛ aw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔw kan sɔrɔbaw kan yɔrɔ janfɛ kibaru ani sɔrɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ janfɛlaw la ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw b'a fɛ ko kow ka kɛ cogoya min na ko mɔgɔ dɔw bɛ dan se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka ko la ka sumaya don aw ka ko la aw ka laɲini kun t'a ye a ka kɛ cogoya min na ni aw y'a ka waleya boloda cogo cogo aw b'a fɛ a ka taa sira mun fɛ i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛna don a kɔrɔ ka aw ka hakilina yɛlɛma aw bolo o kɛ sababu ye ka dɔgɔkun yɛrɛ ɲagami aw bolo a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na o de bɛna kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn lafaamuyabaliya don aw ni mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana kɛnɛya sira o sinsinnenba tɛ kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun labanw na fariganw bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka waleya la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so scorpion kawla kalo filanan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko daminɛ de ka di aw la kosɛbɛ minnu b'a fɛ ka ko kura daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko nin ye aw ka ko kura daminɛ wagati ye wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ka se ka ko kuraw daminɛ ka hakilina kuraw ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu sira caman kan a ka di aw ye aw ka laɲini mun sabati k'olu caman bɛ se ka sabati ni dɔgɔkun in daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kunnafoni sira olu jɛlen don donta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na a bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan mun bɛ bɔ aw yɛrɛ limanaw yɔrɔ la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛda o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuya olu fanga ka bon aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw lamɛnnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa jama kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛna kunnafoni caman sɔrɔ garisɛgɛ siraw fɛ ani nafolomafɛnw garisɛgɛ ko a bɛna kunnafoni caman sɔrɔ o la wa k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka garisɛgɛ balinen dɔw fana sɔrɔ kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ
bana minnu bɛ aw ka sira caman kan dibi bɛ aw ka sira caman kan aw ka hakilina ko a ka gɛlɛn olu ka se ka sabati ni dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni aw kun jigi dalen don layidukan ninnu kan k'olu bɛna se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye ko gɛlɛya bɛ don olu la kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dibi bɛ aw ka siraw kan ni aw bɛ se aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw ka dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela ni fɛn min sudola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'o tɛ dunta o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ni ye aw ka dɔgɔkun ye kamasɔrɔ ɲɔgɔn lafaamuya bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira kan garisigɛw olu basigilen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma a ka ca la don tɛmɛnenw na aw ye wulikajɔ dɔw daminɛ aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw y'o wulikajɔ ta k'aw bɛ se ka na ɲɛ sɔrɔ o la a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la ni ye aw ka dɔgɔkun ye kɛnɛya o sinsinnen don fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala n'u hun ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko dugutagaw de bɛ aw kun kan dugutaga balilenw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn bɛ tali kɛ farigan kan olu fariganw kun dalen don aw kan o bɛna kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ farigan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la a ka di aw ye aw ka se ka wulikajɔ kɛ cogoya minnu na walasa ka se ka wasa ani kunkɔrɔtaw k'a ka laɲiniw jaabi ɲuman sɔrɔ la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ sumaya de bɛna don o la ni farifaga o de bɛna kɛ sababu ye ka dɔgɔkun giriya aw yɛrɛ bolo n'o tɛ baasi wɛrɛ tɛ aw ka dɔgɔkun na garisɛgɛ siraw kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye k'a yira aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na an donna funteni kalo sabanan kɔnɔna na funteni kalo sabanan an b'o kɔnɔna na n'o ye Gémeaux mɔgɔw ka wagati a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoniw siraw mankutuw bɛna bonya sira caman fɛ mankutuw bɛna bonya kunnafoniw bɛna bonya ɲuman b'a la juguman b'a la o la a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ de bɛ se ka i tɛgɛ da i dusu kan i bolo da i dusu kan wagati min na nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ kunnafoni sira bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka futinɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka balawu wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a ma ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an ti bɔ kɛnɛ in kɔnɔ abada ni ma mɔkɛ ani n ka karamɔgɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala n'ale yɛrɛ dolo karamɔgɔ ye n ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na n ka foli bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka an ka jamana basigi